CNJ de ye nin CNJ ye tɔn ye denmisɛnninw ka tɔn don o denmisɛnnin tɔn de bɛ nana k'a bɛna dɛmɛ dɔ kɛ anw ye yan nɔ u bɛna dɛmɛ min k'an ye u bɛna aw dɛmɛ kaye b'a la fleuver b'a la kaye ni fleuver u bɛn'o de di kaye ye déliné première année ni deuxième année mɔgɔw ta don mais comme seba t'olu fana ye u bɛ mɔgɔ damadɔni ta u b'a di o ma o kɔrɔ tɛ k'a fɔ ko ɲinɛ kɛra mɔgɔ tɔw kɔ dɛ a bɛ dugawu kɛ n'u ye seba sɔrɔ u b'a di écoliso bɛɛ ma. CNJ Dumasana ye n'o ye conseil national de la jeunesse ye a représentant min bɛ Dumasana o ye anw ye. a ye lamɛnni kɛ. an ye nin laɲini in kɛ dɔwɛrɛ tɛ ɲɔgɔn dɛmɛ don ni dɛmɛ fɔra bɛɛ b'a dɔn nafa min bɛ dɛmɛ la dɛmɛ qualité ka ca bi an nana ka na se aw ma an denw de y'aw ye an dɔgɔninw de y'aw ye se fitinin min bɛ yen ni ala y'o nɔgɔya an ye an fana tɛ se k'o kɛ f'an k'a partager an ni anw bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ donc fɛn minnu bɛ yan monsieur y'a fɔ cogo min na an bɛna ka na olu di aw ma mais ni ala sɔnn'a ma don nataw la fɛn wɛrɛw bɛ se ka na tuguni min tɛ ninnu si ye mais nin ye min ye ka aw yɛrɛ mun bɛ yan k'aw encourager a ka kalan kɛ a k'aw cɛsiri k'a dɔn k'a fɔ diɲɛ kɔnɔ foyi tɛ sɔrɔ ni cɛsiri tɛ n'i y'i cɛsiri i mago bɛ fɛn o fɛn na i b'a sɔrɔ aw ye bi denmisɛnninw ye aw ye sini aw de fana ye sini mɔgɔkɔrɔbaw ye donc aw bɛ kalan min na aw k'aw jilaja a ka kalan kɛ n'i ye kalan kɛ i mago bɛ min na i bɛ fɛ ka kɛ min ye ni ala sɔnn'a ma a ka ca ala fɛ i b'o sɔrɔ donc an fana foyi t'an bolo min b'an bolo an bɛ n'o d'aw ma aw fana ka jɛ a ka dugawu k'an ye pour que sini aw fana ka hakili to nin na parce que anw bɛ se k'a kɛ yɔrɔ wɛrɛ mais anw ye yan kaw de ye a ka di anw ye fana an k'a kɛ aw de fana ye parce que anw ni anw de bɛɛ lajɛlen ye aw nana a diyara an ye anw yɛrɛ bɛ tigɛ na ɲinɛ y'a san 10 ye an bɛ baara in na yan tiɲɛna ninnu bɛɛ ye anw yɛrɛ denw ye u ye aw denw ye n'i y'a fɔ anw denw don parce que denmisɛnninw n'i y'a lamɔ ko ɲuman awa mɔgɔkɔrɔba b'a tɔnɔ dɔn mais n'i y'a lamɔ ko jugu awa tiɲɛna a bɛ kɛ den tiɲɛlen ye a bɛ démarche min la tiɲɛna a diyara an ye kojugu surtout ka an ka denmisɛnninw ɲini ka u dɔn ka an dɛmɛ k'u ladon tiɲɛna u diyara an ye kojugu u bɛ dugawu kɛ o ye ala ka aw ka association ala ka taa ɲɛ ala ka taa ɲɛ ala ka dɛmɛ d'aw ma ala k'aw dɛmɛ ala ka courage d'aw ma merci. Jaranya, aqui tu anga jardena. Não vou lá só.